bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi ye alamisa ye janvier kalo tile 26 san 2023 ni y'an ka don kibaru waati seli bi don kibaru kɔnɔna la an bɛna an da don Mali ka satellite ko kuma min kun bɛ sen na an bɛna walawalali kɛ n'o ye ka far'o kan Mali fintigilakaw k'a daminɛ décembre kalo kɔnɔna la ka na bila janvier yɛrɛ kɔni cɛmancɛ la u ye wulikajɔ min kɛ banbaci kɛlɛ la an bɛna an da don fana la an ka walawalali kɔnɔna la ka far'o kan kiiri tigilamɔgɔw olu ye malidenw dɔ kɔni kiiri min ni a ye wale jugu ta ka se finitigilaka minnu bɛ an ka jamana kan yaasa ka se ka bɛn ni basigi ko o nati an ka jamana kan n'a bɛ fɔ minnu ma ko kasikebile ayiwa an bɛna an da don fana la an ka walawalali kɔnɔna la an bɛ taa an ka jamana kɔnɔna la i n'a komi an y'a fɔ cogoya min na n'an ye kibaruya mun fana sɔrɔ an bɛ sɔrɔ ka don n'olu ye walawalali kɔnɔna la o ye jamana kokanta ye farafinna fɔ farajɛla i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na an bɛ bɛɛ lajɛlen fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn ka siga kan ka bɛɛ fo ka bɛɛ lajɛlen waleɲumandɔn bi Mali kɔnɔna la kuma kɔni bɛ ka bɔ fan caman yɛrɛ kɔni fɛ min bɛ tali kɛ a bɛ fɔ min ma ko satellite ni ale yɛrɛ kɔni bɛna kɛ sababu ye ayiwa ka se ka lakɔlɔsiliw k'olu yɛrɛ kɔni fanga bonya an ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen na ayiwa kunnafoni yɛrɛ kɔni bɛ waati laban ninnu na k'a fɔ Mali yɛrɛ kɔni bɛ ka o baara ninnu daminɛ a ka jamana kan o baara ninnu bɛɛ lajɛlen a bɛ ka kɛ hukumu min kɔnɔna la o de ye Mali ale ni Irisi jamana olu ka tɛgɛ di ɲɔgɔn ma hukumu kɔnɔna la ayiwa a yira k'a fɔ Irisi bɛna ka na Mali dɛmɛ min ye satellite ye yaasa o bɛ se ka sigi anw ka jamana kan cogoya min na min b'a to anw ka jamana fantan ani naani bɛɛ lajɛlen kɔnɔna la a mara kunnafoni olu bɛ se ka sigi anw ka jamana yɛrɛ kɔni ma cogoya min na a kuma in kɔni kelen bɛ ka maa caman i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na k'olu dabali ban maa caman yɛrɛ kɔni hakili la ayiwa a kɔni a tɛna se ka kɛ nka kunnafoniya minnu sɔrɔla ka bɔ ni kunnafonidi so minnu yɛrɛ kɔni bɛ yen ni danaya kɔni dalen bɛ olu yɛrɛ kɔni kan olu caman ka laseli kɔnɔna la u y'a jira k'a fɔ nin baara ninnu a kɔni a bɛ senna Mali ale ni Irisira jamana yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ ka b'o la an bɛ to halisa Mali kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Mali fintigilakaw ka daminɛ décembre kalo yɛrɛ kɔni kɔnɔna la ka na bila janvier kalo cɛmancɛ la olu ye wulikajɔ min kɛ kɛlɛdaga ninnu na ayiwa wulikajɔw kɔnɔna la i b'a ye k'a fɔ u kɔni ye taa ni ka segin kɛrɛnkɛrɛnnenya la kɛlɛkɛcɛw ka se ka olu ta ka t'olu bila daga la o min yɛrɛ kɔni kɛra o bɛ t'i jɔ fɔ siɲɛ 25 la ayiwa min ye ka se ka yaala jugu olu bɛ fan minnu na ayiwa yaasa ka se ka bingali wale ta ka ayiwa olu sɛgɛrɛ o fana bɛ t'i jɔ fɔ 20 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si la ayiwa min ye ka se ka fintigilakaw olu ye panka wuli min kɛ sanfɛ ka taa mugujugu ko seri banbaciw yɛrɛ kɔni kan o bɛ t'i jɔ 17 yɛrɛ kɔni na nka drone min bɛ ni o yɛrɛ kɔni sanna kɔsani na Mali fɛ n'a bɛ fɔ a ma ko TBD ale ye 3 ɲɔgɔnna si kɛ o la ayiwa o baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ o min ye artillerie ale yɛrɛ ka wulikajɔ o fana ye gosili min kɛ o bɛ t'i jɔ fɔ 3 la o de ye grand ayiwa a 2 mm ye grand ayiwa deuxième ye o tiri mun fana bɛɛ lajɛlen tɛmɛlen kɔfɛ i b'a ye k'a fɔ bi Mali fintigilakaw ka nin wulikajɔ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la k'a daminɛ décembre kalo daminɛ ni ka n'a bila min ye janvier kalo cɛmancɛ yɛrɛ kɔni na a kɛra sababu ye banbaci maa 65 dankari kɛra olu la maa 42 olu kɔni wulila ka se ka olu di fanga tigilamɔgɔw olu yɛrɛ kɔni ma halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna la i b'a fɔ an y'a fɔ cogoya min na kɛlɛcɛ minnu bɛ anw ka jamana kɔnɔ n'a bɛ f'u ma ko bɛn kɛlɛcɛw kɛrɛnkɛrɛnnenya la kasikeblew ka bɛn ni olu yɛrɛ kɔni ka baaraw ye an ka jamana kɔnɔ kɛrɛnkɛrɛnnenya la minnu ni olu bɔra Guinée jamana yɛrɛ kɔni kɔnɔ ka na anw ka Mali yɛrɛ kɔni na yaasa ka dɛmɛ don Mali ma bɛn ni basigi bɛ se ka na cogoya min na ayiwa bingali wale kɔni taara ka se ka o maa 5 yɛrɛ kɔni ɲɔgɔnna si sɛgɛrɛ kabini san 2019 la Maliden dɔ yɛrɛ kɔni fɛ n'o kɛra n'o labanna ka se fagali yɛrɛ ka ɲɛsin olu ka maa dɔ yɛrɛ kɔni ma i b'a ye siga kɔni kun kelen bɛ maa minnu na olu yɛrɛ kɔni dɔ minɛra ayiwa maa min yɛrɛ kɔni minɛra nin baara ninnu bɛɛ lajɛlen kɔfɛ a yira k'a fɔ ka sɔn a ma k'ale yɛrɛ kɔni sɔrɔla nin wale jugu in na o kama kiiri tigilamɔgɔw olu ye a ka kiiri baara bɛɛ lajɛlen kɛ k'a bila banbaciya wale o yɛrɛ kɔni minɛ kɔnɔ wale jugu dantɛmɛ wale ayiwa ka bila o minɛ yɛrɛ kɔni kɔnɔna la o min yɛrɛ kɔni kɛra kiiri tigilamɔgɔw olu fana kɔni ye a kiiri ayiwa a ka kiiri baaraw bɛɛ lajɛlen yɛrɛ kɔni
kɔni kɛlen kɔfɛ a ma kofɔle ale yɛrɛ condamné la n'a bɛ fɔ min ma ko condamné à mort o de ye a bɛ bila kaso la kaso min yɛrɛ kɔni ni a bɛ jɔ don n'a nataw la ka se ka a yɛrɛ fa nka komi o tɛ Mali sariya yɛrɛ kɔni na o bɛ nɔbila ye min ye o de ye ka si kaso a kɔni a bɛn'o kɛ nka ale yɛrɛ kɔni ka sera ka dankari kɛ min ye casque bleu maa 3 la n'o olu ye Guinéen ye kabini san 2019 yɛrɛ kɔnɔna la. Halisa an bɛ to an ka jamana kɔnɔna an bɛ to an ka jamana kɔ kan min ye an bɛ taa jamana kɔ kan kɛrɛnkɛrɛnnenya la Faransi olu ka finitigilaka minnu ni olu yɛrɛ kɔni bɛ Burkina anw ka Burkina jamana yɛrɛ kɔni kan i b'a ye Burkina jamana ɲɛmaaw olu ye laseli kɛ laseli min kɔnɔna la u b'a ɲini Faransi olu ka kɛlɛcɛ minnu yɛrɛ kɔni bɛ kɛrɛnkɛrɛnnenya la n'a bɛ fɔ mun ma ko opération Saburu olu ka se ka u ka minɛn bɛɛ lajɛlen cɛ ka bɔ Burkina jamana yɛrɛ kɔni kan ayiwa bi hali n'o y'a sɔrɔ Faransi ɲɛmaaw yɛrɛ kɔni kun ye a laɲini fɔ Faransi jamana ɲɛmaa min bɛ bi ale yɛrɛ kɔni ka se ka laseli kɛ nka a bɛ i na komi sɔn kɛra ma nin waati in na Faransi yɛrɛ kɔni jamana n'a denw fɛ u ka minɛn kɔni cɛli a kɛ siga kɛlɛma la k'u kan ka taa Niger yɛrɛ tuguni o dugu min bɛ n'o ye Ayoru ye ale yɛrɛ n'u ka faaba yɛrɛ cɛ u bɛ t'i jɔ ko kilomɛtiri 200 kɔni ɲɔgɔnna si la kɛlɛcɛ min bɛ Burkina n'a bɛ fɔ o ma ko opération Saburu olu minnu ka minɛnw cɛ ka yɛlɛma Niger dugu min na o de ye Ayoru ye ani faaba cɛ bɛ t'i jɔ kilomɛtiri 200 la. Halisa an bɛ to nanzara jamana kɔnɔna la kɛrɛnkɛrɛnnenya la Irisi jamana olu ka tɔnba min yɛrɛ kɔni bɛ n'a bɛ fɔ a ma ko BRICS ni o bɛ jamana damadɔ olu yɛrɛ ko fɔ ni o dɔ ye Brésil, Inde, Chine, Sud-Afrique fo ka taa se Chine yɛrɛ kɔni ma wa u kɔni ka taama la n'u ka minisiri min bɛ ale ka wulikajɔ bɛnnen b'u ka jamana ni jamana wɛrɛ cɛ ko ɲɛw ɲɛnabɔli ma ni ale yɛrɛ tɔgɔ Sergei Lavrov a ka kumalase yɛrɛ kɔni fɛ a y'a jira k'a fɔ don n'a nataw la ayiwa min n'a kɛra Angola jamana yɛrɛ kɔni kan olu ka jamana minnu kofɔlen filɛ nin n'o ye BRICS jamanaw ye u bɛna fara ɲɔgɔn kan ka se ka min ye u yɛrɛ kɔni ka wari k'o bɔ yaasa u bɛ se ka sanni ni feere ni jago k'o kɛ olu yɛrɛ kɔni ni ɲɔgɔn cɛ cogoya min na. Halisa an bɛ to nanzara jamana kan an bɛ taa Allemagne kɛlɛjugu min bɛ Irisi jamana ale ni Ukraine jamana de kɔni ni ɲɔgɔn cɛ Irisi jamana kan ni Ukraine jamana ni ɲɔgɔn cɛ Allemagne ye ita fɔ ka bɔ a la pewu ale kɔni y'a jira k'a fɔ bi an bɛ waati min na min bɛ tali kɛ kɛlɛkɛ avion olu t'a di Ukraine ma fo ka taa se kɛlɛkɛcɛ minnu ni a kun fɔlen bɛ wa ko k'o di Ukraine jamana ma dɛmɛ ye olu y'a jira k'a fɔ olu ka kɛlɛkɛcɛ a tɛ taa bi wa a tɛ taa sini fo ka taa se u bolofɛn yɛrɛ fɛnɛ ma n'o y'u ka kɛlɛkɛ chariw ye ayiwa olu tɛ taa bi olu yɛrɛ kɔni fɛnɛ tɛ taa sini ni laseli kɛra u ka chasselen fɛ ni ale ye Olaf Scholz ye ni ne fɛnɛ bɛ dansigi an ka bi don kibaru la tugun komi n'a b'o kɛla ni anw ye ka se ka olu jidi ja ninnu k'olu cari diɲɛma bɛ se ka kunnafoni sɔrɔ cogoya min na an b'a fɔ a k'an bɛn diɲɛ waati wɛrɛ